aw bisimila don kibaru kan Kanta Media ale jasiraw fɛ ka foli lase maliden bɛɛ ma Mali kɔnɔ Mali kɔkan e min ye maakura ye i abonné i ka tila ka partager Agence Kuba Voyage Kuba da malidenw bɛɛ lajɛlen kulo kan Mali kɔnɔ Mali kɔkan olu ka hiji san 2025 a tɔgɔ sɛbɛn k'olu daminɛnen don an minnu b'a fɛ ka taa hiji kɛ san 2025 in na a ye wuli a ka Agence Kuba ni k'a magɛn Agence STV Voyage min ma ɲɛmaa ye Elhaji Lamine Traoré ye o k'olu kɛlen bɛ ka umura kɛrɛnkɛrɛnnen labɛn an ye décembre kalo in kɔnɔna na umura min ni a musaka bɛɛ lajɛlen ye $2 bɔɲɔgɔnko ye an minnu b'a fɛ ka taa umura kɛ ka sanga ni san laban ye Agence STV Voyage a ye wuli a k'u jabala sɛgɛrɛ o filɛ nin ye Kalabankura 30 mètres yɛrɛ fiyɛ da la an balimaw gadan nɔnɔmugu min ni a saniyalen don nɔnɔmugu min ni da la dumuni ɲuman don ani a produit tɔw bɛɛ lajɛlen min n'o ye produit gadan ko fɔ a y'o k'a taalan ye yaasa kɔnɔbara la saniya aw bɛ se k'o sɔrɔ cogo min na produit gadan don a bɛ sɔrɔ Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ an filɛ don minɛ ko bi Panacée d'Afrique nin ye sirifɛkɛ ka fura ye fura min ni a saniyalen don sumaya bana fasa bana jolisira bana ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ Panacée d'Afrique la Panacée bɛ sɔrɔ Bamakɔ radio Nuru FM na o kɔfɛ radio Kayira ka réseau bɛ fan o fan i bɛ Panacée sɔrɔ yen ka sanga ni diinɛ lasew ye kalo 3 bɔɲɔgɔnko an karamɔgɔmuso Mami Sakɔ a y'o kɛ l'Amérique jamana kan kunungo a seginna ka na Bamakɔ faba la a kunbɛra jamakulu fɛ jamakulu minnu bɛ yen k'a fɔ olu ye an karamɔgɔmuso Mami Sakɔ ne ka kanu ala yɛrɛ jati kama an balimakɛ Mohamed Basiru Bari Basiru TV ale y'an sama jam minnu na olu filɛ nin أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد نبيه وآله وصحبه وسلم تسليما هذه صفة رسول الله صلى الله عليه وسلم قال علي كرم الله وجهه سمعت النبي صلى الله عليه الحمد لله رب العالمين وصلاة وسلاما الأتمان الأكملان على الكوكبة الأنبياء بل نسون جالين يكو ويفوغوبان أمبايما السيدة والمجاهدة مربية الأجيال أم الأيتام السيدة مامي الحمد لله أمبايما سيران في أماليلا kalo saba tourné ko fa Amérique jamana kan balmaw akokera bonya bay amadu mo washila donc ga keno e aga kalandiw ana diw kanubagaw an fena kanu ka fo ko na sencuna malla amina inshallah kana duwa nyina fe ninga duwa kai an fle no sirade kan wala sambalmaw Allah subhanahu wa ta'ala mindo o yu wasake Chewbe ano muso fene be ano ni sonja kan wona kuma te ban donc en flene aéroport la aéroport ga donga fo ko alhamdulillah laga jonyuma ana laga jomso ko sera marhaban bi sayyida wal mujahida mami ahlan wa sahlan wa marhaban biha fi mali inshallah me kuma nyongire nyoro la femi Amerique tourner yesa ni sonja ko chamambala inshallah ma yini mo fa gatu la jele surprise u chaman soro la antena ndato la mo be clela seda Fatima be inshallah mena buya masé kuma dale ma yeko ere fogo ban halna ale jole ya na ga diplôme inshallah ba donga fo ko chamambe no inshallah seda bismillah wassalatu wassalamu ala alhabib almustafa sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته الحمد لله ثم الحمد لله رب العالمين vraiment on y sont dialé nos bi on contane nos bi on ñagarle nos bi ni sonja kene ni ñagari kene ni ala fo kene Allahu akbar as-sayyida wal mujahida umul aitam as-sayyida Mami Sakɔ ale bɔra Amérique tournée bala no e kalo saba tournée mbalnomso kalo saba te kile saba
kalo saba tile saba tɛ Malimatu taara ni tournée ba in kɛ bonya kɔnɔ wasa kɔnɔ ni ye jɔn ka fierté ye ka tɛmɛ jɔn kan anw maliyɛnw de ka fierté ye nin Atakbir suma takbir a barika Ala ye Ala ni ce kuma tɛ tɛmɛ o kan ka bɛɛ fo a tɔ an bɛ t'o ɲɛfɔ inshallah Banagabugu kɔnɔna la ka dugawu kɛ k'a fɔ Malimatu ye k'a bisimila faso kɔnɔ a wasala kunkɔrɔtalen alhamdulillahi rabbil alamin Ala ka don caman yira an na ni wasadon kɛnɛ kan Ala k'o k'a kalaya bonya kama sɔli ala Muhammad. Donc Badru sécurité inshallah mu fo bu wale man do anu be ɲɔgɔn fɛ nin kɛnɛ kan donc an b'a ɲini fɛ u ka baara kɛ inshallah merci beaucoup. في محكم الكتاب المبين ولكن رسول الله وخاتم النبيين صاحب لعود المورود والمكام المحمود وللواحد الأمد الممدود والصفاءة في يوم الموعود والمسعود إمام عاصمي ورسول كرسي والنبي رمي مكي مدني أبو تهي تهمي أصلي وادمي وفاره ترابي وسبه إبراهيمي ونسبه إسماعيلي ولسانه عربي وموطنه إزازي وسجسه حلوي وغلبه رحماني ونوره كمري إمام سالين لا يدويل صاحب لا يدويل صاحب ولا بي كثير الداني أبو يد اللون منصوب بالأمرة أغني اللون في أدي أزلا أينين عزاز الأزبين سهار زراعين براك الزبينين قهيد المقلتين باسد اليدين عزيم المنكبين ستر الكعبين كما وبين الكامتان وإذا مسامع الناس أمهم في القيام وإذا مسامعهم كان له سحب منزل للكمام نبي رمين ماسي الكدمين سايب لك وكوسين أودنا رسول الثقلين نبي رامة وسفي اللمة وعلى الإمة تلئ لسنا السيدة مامي حضرة السيدة والمجاهدة مربية الأجيال أم الأيتام السيدة التكبير التكبير مرحبا بها في مالي التكبير مرحبا بها في مالي التكبير دائم البكاء كثير للذكر كاتم البرعين أرزاق في السماء زلزل لحتايا Zirnali Sadio Kamara ministry ale tara anyada kɛlɛkɛcɛw kan seware ka olu fe ka sanga o masa an ka kɛlɛcɛ kɔrɔ n'an ko ma ko ancien combattants a tara foli bila ninnu na seware sera min sɔrɔ ka wa jaw la olu filɛ ni Kamara, merci bien, sois le bienvenu. Merci bien. Ah, mon père. Oh, mon père. Là, le père est encore. Comme ni ibanga fait qu'on a ma décision fausse. Phobie. Manquer d'accourir fenêtre clair flana mi membolo. Ka gouverneur foyer. Comme n'ambia. A ce qu'on a damandra abo bela de l'Indiana. Allez te comme dans zone de bela de l'Indiana. Bela de l'Indiana c'est le cas. Folie drone de l'angle au en satisfait là. Puisque ni changement ni. En bas voilà. Ordinaire na e ka wala.
barikada o bɛɛ mɔgɔ mɔgɔ ko Mali o b'o bɛɛ dɔn cɛ fara muso kan an bɛ dugawu di k'aw ye aw hakili la Maliko la Ala k'a sabati aw hakili la Maliko la Ala k'a sabati aw ye anw yɛrɛ se yɔrɔ min na anw tun jatelen tɛ mais aw ka action fɔlɔ a ye anw débloqué donc a y'a kɛ anw yɛrɛ an bɛ jama an lafiyalen don yan hali aw dɔ de ye nin dilan anw de y'a ka taa le ministre de la sécurité hein Daoud Mohamed c'est un de mes élèves mais Bakar b'a dɔn a b'a dɔn min donc Ala ka sababu ɲuman k'an ye Ala k'a to an ka to ka aw sɔrɔ an ka ga kɔrɔ yan k'an hamina ko fɔ aw ye an ka to dunkan yɛrɛ la a bɛ anw wasa quoi bon aw talen kɔfɛ su in na anw caman bɛ sunɔgɔ gendarmerie bɛ yan garde bɛ yan protection civile bɛ yan a retraité bɛɛ lajɛlen de bɛ yan. Sɔgɔmada in na président y'a yamaruya k'an kana ɲɛ da Sevare kɛlɛkɛcɛw kan donc o hukumu kɔnɔna la an ko an tɛ se ka na cogoya si la ka taa an ɲɛ da olu kan n'an ma foli bila an ka ancienw na ka dɛmɛ ɲini u fɛ ka dugawu ɲini u fɛ Ala barika la a ye laɲini minnu kɛ a ye problème minnu posé n y'u faamuya an bɛ Ala deli Ala k'an fanga se o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen président ko k'aw fo aw ka dɛmɛ la k'aw fo aw ka ladili la ka tila k'aw fo aw ka fara ɲɔgɔn kan na an bɛ kɛlɛ min na sisan kɛlɛ gɛlɛman don kɛlɛ nɔgɔman don kɛlɛ gɛlɛman don n'an ma fara ɲɔgɔn kan mais kɛlɛ nɔgɔman don n'an farala ɲɔgɔn kan Sevare ancienw bɛ ka baara min kɛ pour que sɔrɔsiw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan pour que Sevarekaw yɛrɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan cogoya min na o dɔnnen don donc président ko ko ni n sera yan n k'a ka foli fɔ aw ɲɛna ka tila k'a ɲini aw fɛ aw ka dugawu kɛ ale ye aw ka dugawu kɛ armée ye aw ka dugawu kɛ Mali ye Ala k'an ka jamana basigi Ala k'an bɛn kelen ma donc o dakuruɲɛ kelen de tun bɛ n bolo ka fɔ aw ɲɛna merci beaucoup. Musa Mara ale ye fɛɛrɛ tɔn yɛlɛma ɲɛmaakɔrɔ ye Kita dugu min wele ko Fiɲa a taara ban 30 bɔɲɔgɔn di ye kalandenw ma nin ba diliw baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra Kita yɛrɛ dugu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnna yɛlɛma a dagaron bɛ Kita baaraw kɛra yen ni ka taa fara musow olu ka tobilikɛminɛnw ani a tɔw ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra dɛmɛ ye min n'a dira yɛlɛma ɲɛmaakɔrɔ Musa Mara fɛ karido kalo in tile fɔlɔ seeraw la olu filɛ nin ban 30 yasa sigiyɔrɔ ko gɛlɛya min bɛ ekɔlidenw na Fuɲa ekɔlisow kɔnɔna la ka se ka caman ta ka bɔ o la a remise kɛra bi dimanche décembre kalo tile fɔlɔ parti yɛlɛma ka saisie la Kita Musa Mara a yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ in kan ka fara a ka parti tɔndenw kan monsieur le maire Fuɲa tɔgɔya la a tun bɛ kɛnɛ in kan a n'a ka adjoint Kita maire ka 3e adjoint Yakuba Keita a fɛnɛ tun bɛ kɛnɛ in kan ka fara maa wɛrɛw kan nisɔndiya o kɛra bɛɛ lajɛlen talan ye u bɛɛ lajɛlen foliko ɲuman ta ka ɲɛsin Musa Mara ma a ka nin wale ɲuman in na taburubanw dilen kɔfɛ min ye sɛngɔ musow olu fɛnɛ lajɛyara ni tobilikɛminɛnw ye ani dumunikɛminɛnw Musa Mara fɛ bon an filɛ kɛnɛ min kan kamisogo y'a fɔ maire y'a fɔ jamana jɔli kɛnɛ de don politiki kɛnɛ tɛ an bɛ tuma min na bi an bɛ se k'a fɔ an tɛ campagne na tuma dɔw la an bɛ se k'a fɔ peut-être an ma surunya campagne na nka mɔgɔ tɛ Ala bɔ yɔrɔ dɔn mais jamana lahalaw b'a kɛ wajibi ye anw kan tuma o tuma n'an bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni hɛrɛ ye yɔrɔ yɔrɔ la jamana kɔnɔ an b'o kɛ o ye parti sigikan ye ni maa min bɛ réseau suit an ka parti président n'a ye ale tɔgɔ docteur Yusuf Jawara an jɔlen filɛ yan Kita cogoya min na ale bɛ Bayangara nin tuma in na wa a bɛ Bayangara tuma in na dɔwɛrɛ fɛnɛ tɛ dɛ taara ni malo ani fini donfini ani birifiniw parce que duguw de wulila Bayangara mara kɔnɔ mɔgɔw ma wuli dɛ dugu mumɛw de wulila mɔgɔ ba yirika de bɛ Bayangara u bɛ si cogoya min na u t'a dɔn u bɛ balo cogoya min na u t'a dɔn parti ye
welewelemada bila mɔgɔw ma mɔgɔw y'u bolo fara ɲɔgɔn kan ka malo ci ka taa ka donfiniw ci ka taa ani ka birifiniw ci ka taa parti yɛlɛma président yɛrɛ dara kan ka taa fo Bayangara donc k'a fɔ dɔrɔn an ka tɔn nin de y'a hakilina ye kun foyi tɛ politiki mɔgɔ la ka na ni hɛrɛ y'a kɔfɛ mɔgɔw politiki mɔgɔ kun foyi t'a la o kɔ hali i bɛ ɲɛmaya min ɲini e yɛrɛ tɛ o ɲɛmaya ye doni de wa doni in tɛ fɛ ka y'a fɔ e kɛrɛfɛ mɔgɔw n'i kɔfɛ mɔgɔw minnu ye danaya da ye ka f'olu ka hɛrɛ sɔrɔ o y'an ka politiki faamuyali cogo ye campagne dɔw campagne tɛ politiki dɔw politiki tɛ élection dɔw élection tɛ an bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ ka maaw ka diɲɛnatigɛ nɔgɔya u bolo ka maaw ka degun fɛgɛya ka maaw ka ɲaniw wuli ka b'u kan an bɛ tɛmɛ a fɛ donc an b'o kɛnɛ dɔ de kan bi an taara Senko an ni musow ye ɲɔgɔn ye u ko ko gɛlɛya b'u kan tobili minan ko la an ko k'an ma hakili to a la alhamdulillah a sera ka kɛ bi an bɛ dugawu de kɛ sa tobili minan in vraiment a nafa ka ɲa Senko ma a ka ɲa aw bɛɛ ma nin ka kɛ belebeleba ɲɛbila baara ye aw yɛrɛ ka kɛ sababu ye sa ka caman fara nin kan an bɛ o dugawu kɛ Senko musow ye k'a fɔ aw k'an ka foli lase Senkokaw ma na aw seginna maire ye kuma min fɔ o fana kelen de don commune kɔnɔna na ekɔlisow de bɛ denmisɛnw sigilen bɛ dugu ma denmisɛnw ka ca ban ma dɔw sigilen bɛ dugu ma dɔw ma 5 ma 6 bɛ ban kelen kan maire ye problème ɲɛfɔ an ɲɛna an sera ka min sɔrɔ fɛnɛ ni ma fili ban ye 30 de o tɛ yan an bɛ o di Fuɲa maire ma ale fɛnɛ ni y'a conseiller o Pascal bɛ a n'a dɛmɛbagaw a n'a baarakɛbaw u k'a lajɛ u bɛ se k'a tila cogoya min na commune kɔnɔna na donc k'a fɔ dɔrɔn an bɛ continuer nin sira in kan Kamisɔgɔ y'a fɔ a ka kuma kɔnɔ an nana pèlerinage hukumu kɔnɔ komi bɛɛ b'a dɔn san o san an bɛ na pèlerinage la a y'an profiter ka nin baara in kɛ mais an bɛ sira la ka na tuguni kita dans 3 semaines on est là inchallah le 21 an kan ka na conférence dɔ kɛ et puis baara dɔ wɛrɛw fana bɛ yen an kan k'o baara kɛ a bɛɛ ye mɔgɔw ka degun ka wuli ka b'u kan a bɛɛ ye ka maaw dɛmɛ monsieur le maire comme il y'a fɔ ko an kɔfilɛ kita la donc je crois que dɔgɔkun ça va venir 2 fois o fana ye fɛn dɔ ye quoi inchallah et on continuera dans ce sens donc an bɛ aw bɛɛ fo an b'a fɔ jamana ala k'a basigi ala ka lakana sabati a kɔnɔ ala ka bɛn sabati a kɔnɔ ni ɲɔgɔnna kɛnɛ wala ka caya ni ɲɔgɔnna kɛnɛ wala ka caya ala k'an bɛɛ yɛrɛ ma ala k'an bɛɛ a ɲɔgɔn ma aw ni cɛ merci bien. Oui, bon, an ye bandi dɔw kɛ ala n'an ka président kɔrɔ sababu Musa Mara n'o y'an ka premier ministre ye parce que Fuɲakaw y'a laɲini a fɛ a k'u dɛmɛ banko la u ka ekɔlidenw filɛ nin place kow b'u la dɔw yɛrɛ b'u sigi duguma yɛrɛ donc o hukumu kɔnɔna la Musa Mara ye fɛɛrɛ kɛ ka nin ban ɲini pour que a ka don commune ninnu ma denmisɛnninw bɛ se ka sigi cogo min na u bɛ se ka kalan ɲɛnama kɛ cogo min na pour que u ka sini ɲɛsigi bɛ sabati cogo min na an tun bɛ yan o hukumu kɔnɔna la. A ma k'anw ye a y'a kɛ Mali denmisɛnninw bɛɛ de ye a y'a kɛ Mali denmisɛnninw bɛɛ de ye donc ni sewalenba de don bi ne ye yɛlɛma président régional ye mais n'a fɔra tuguni nin dɔn in a taara kɛ ne de ka commune na fana vraiment je ne peux que remercier le donateur vraiment an bɛ ala deli hali bi ala ka an ka laɲiniw sabati ala ka jamana kɔlɔsi. MC ni n tɛ se k'a fɔ k'a se a dan na parce que yɔrɔ école talen de ekɔlidenw donnen classe kɔnɔ de n welela k'a fɔ n na ko banko crise bɛ yen n'a sɔrɔ a kun fɔra année scolaire kɔnɔna la parce que an tun bɛ se ka ko dɔ kɛ mais u denmisɛnninw donnen classe kɔnɔ tuma min na yɔrɔ a bɛ mɔgɔ kunkolo a bɛ mɔgɔ hakili ɲagami donc kuma fɔlen n ko donc yɔrɔ bureau communal ko ka suma an bɛ laɲini an bɛ délai an bɛ fɛnw kɛ a kuma ka suma ko donc hakili b'a la commune kɔnɔ den minnu bɛ yen responsable cadre minnu bɛ commune kɔnɔ donc n bɛ welewelemada k'u ma c'est ainsi que n ye président Musa Mara wele n ye dɔw fana wele o jaabi ma kɛ mais président y'a jaabi n ye président wele k'a fɔ an ɲɛna wa n ko vraiment mon président n ko vraiment n ko tableau n ko crise kɔni b'an na n ko vraiment a gɛlɛyalen yɛrɛ don n ye image yɛrɛ fana ci a ma a ko d'accord monsieur le maire min y'i jaabi n ye kuma fɔ a ɲɛna une semaine o kɔfɛ a ye n wele sufɛ o y'a sɔrɔ dugu yɛrɛ tilala a ko monsieur le maire i ye laɲini min kɛ vraiment n ma se k'a bɛɛ sɔrɔ mais n ma se ka caman n ye hakilila min n ye min sɔrɔ minnu d'i ma n ye laɲini fana kɛ dɔw fɛ dɔw ye 20 di n yɛrɛ temps wari bɔ n poche kɔnɔ k'a fara kan donc komi fɛti kan ka kɛ kita an b'a lajɛ o sen fɛ an bɛ remise kɛ. Bon ne kɔni ye exercice ye cogo min na ne nimisi wasara parce que
a kɛra cogo min na a kɛra wagati min kɔnɔ a kɛra kadiri min kɔnɔ a bɛɛ ne nimisi wasa quoi parce que a kɛra cogo min na mɔgɔ wɛrɛw de y'a sollicité a fɛ minnu tɛ parti la bon ni mara o laɲini sabati an b'a ye k'a fɔ k'a ka ko tɛ parti ko ye a ka ko tɛ nɛgɛkɔrɔ ko ye a ka ko ye mali ko de kita ko de don bon a kɛra kadiri min kɔnɔna la a kɛra kalan kadiri de kɔnɔna la ne y'a ye mɔgɔw bɛ kɛ ɲɛmɔgɔw ye mɔgɔw bɛ place ɲɛnamaw occupé kalan ni sababu don n'i ma kalan kɛ i ka diɲɛlatigɛ ka sabati a ka gɛlɛn quoi bon a kɛra denmisɛnninw de fana kama vraiment o diyara ne ye a kɛra wagati min fana la gɛlɛya wagati de don nin ko saba ye ko in diya ne ye ne bɛ foli de ta ani waleɲuman dɔw k'a ɲɛsin Musa Mara ma a ka fasoden ɲumanya la a ka kita kanu na a ka Mali kanu na toujours ne bɛ mun f'a ɲɛna a k'i cɛsiri mɔgɔw bɛ fɛn fɛn fɔ a ka ni kɔfilɛ olu la mais a kɛra cogo cogo tiɲɛ de bɛ laban quoi n'Ala sɔnna ma tiɲɛ bɛ bange fana n'Ala sɔnna ma fana Ala b'a ka laɲini sabati parce que mɔgɔ tɛ kɛ foyi ye dakan ko an b'an dakan ko dɔwɛrɛw b'u dakan ko Musa Mara yɛrɛ b'a dakan ko Ala ka labanko ɲuman d'a ma Ala ka Mali kisi ka sanga ni tɛsɛwa tɛ kɛlɛ ye an balimakɛ Ibusi ale ye maa ye maa min ni hakilinadiba don kobaw kan a ye hakilinadi kɛ ka sanga ni tɛsɛwaati kɛlɛ min ni a da jara an ka finitigilakaw la karido kalo in tile fɔlɔ la. Mais an kɔni bɛ min kɔni dɔn la seule certitude qu'on a c'est que tɛsɛwaati nin gosili kɛra dɔgɔnin ye gosili kɛ et an y'a mɛn ko Fahad k'a fagala bɛɛ bɛ Fahad dɔn il était le secrétaire général du Gatia. Donc, aller position caman ta, ma se ka position faamu. Tantôt ani jamana bɛ ɲɔgɔn fɛ. Voilà. Voilà, Gamuka jɛkulu min bɛ tan ko Gatia. Bon, ale kun ye secrétaire général de ye. Donc, tantôt Fahad ani jamana kun bɛ ɲɔgɔn fɛ. Tantôt a bɛ bɔ jamana kɔ, a bɛ taa don rébellion na. Bon, toujours a bɛ o ko fila la quoi. Bon, cette fois-ci drone kɔni y'a ka ko ban, an kɔni o kuma de mɛn fan bɛɛ. Mais ne y'a kibaruya sɔrɔ Russiw ka groupe dɔ de kan Russiw ka telegram groupe dɔ bɛ yen bon olu kɔni olu tɛ fɛn ninnu dogo quoi olu t'a dogo n'olu ni min kɔni kɛra dɔrɔn olu b'a fɔ kɛlɛ da jara o la u b'a fɔ a da goyara o la u kɔni b'a fɔ ne y'a ye nɔ Dieu merci n y'a ye fana Chori fana ka page kan depuis n y'a ye Chori ka page kan dɔrɔn n taara Russiw ka page kan n taara lajɛ n y'a ye ko effectivement kuma nin ye tiɲɛ ye quoi bon donc mais mɔgɔ ninnu tun bɛ yen nɔ déjà Tɛnzawatani zone la a bɛ waatinin bɔ quoi u tun taara baara dɔ la quoi n bɛna o yɔrɔnin kalan aw ye pour que a ka se k'a dɔn déjà pourquoi tɛgɛ sera ka da u kan yen nɔ bon en tout cas u kɔni tun bɛ yen parce que u ka papier dɔ bɛ yan sisan ko u ye pacte dɔ de kɛ un pacte d'honneur qu'ils ont fait un pacte d'honneur c'est-à-dire ko u ye bɛnkan dɔ de kɛ pour l'unité du peuple de l'Azawad ko peuple azawadi ko u ka kelenya quoi n bɛna kalan rapidement quoi hein. Les responsables des mouvements issus du CSP-TPA, avec la bénédiction des notabilités religieuses et coutumières, réunis en congrès extraordinaire dans la ville résistante de Tɛnzawaten, dans la région de Kidal, du 26 au 30 novembre 2024, à l'effet d'examiner la situation sociopolitique et sécuritaire au Sahel en général, en Azawad en particulier. Donc, au CSP-DPA Moro, au Bef Ranyoronkan, et entre le 26 et le 30 novembre, donc dans le novembre, les novembre, les bisaba, qu'on fera kan, qu'on a situation d'atimine, situation sécuritaire, donc qu'on d'atimine Sahel kono. Bon, considérant le non-respect des engagements contenus dans les différents accords signés par les régimes, ce congrès a également fait un appel. Ils veulent dire faire un appel à la sous-région, notamment les pays voisins ainsi que la communauté internationale, à reconnaître le FLA comme le seul et l'unique représentant du peuple de l'Azawad. Beaucoup maintenant que Azawadi peuple bé quoi. Ko san ka be représenter ni FLAD quoi, le Front de libération d'Azawad FLA. Ko beku la ko don quoi. Il y a la signature du présent pacte ainsi que tous les autres membres excusez-moi, les signatures du présent pacte ainsi que tous les autres membres des mouvements s'engagent à ne tolérer aucun acte ou démarche visant à compromettre l'une. Bon, comme on n'a pas papier signé, comme on a comme bisera ou ni keliani bali quoi. Voilà. Bon, maintenant, fait à Tɛnzawaten le 30 novembre 2024.
Ça, c'est quand au Idonimé, au Tikundia, le 30 novembre. Donc, ça veut dire que le 26, le 27, le 28, le 29, le 30, vous avez un congrès, il n'y a rien. Bon, il va se rendre, il va la faire drone bi sans fait. Parce que drone bi fambe. Voilà. Parce que, en amoureux, on t'écoute, mais ni jatimine que, n'a pas fait Fahad Fagara. Fahad Fagara kato mouli la Tanzawateni. A Fagara kato ni nyoyin là. N'est-ce pas? Parce que ni information taka tout nyona, tu te rends compte que même ni Aka Fagari m'a confirmé et au cas moro fait. Follow. Al ni en autorité au fana boka à fort. Anya ye sur les capages quand. Nere fana ye reçu do fana page fana quand. Neutralisant. Oui, c'est ça. Donc neutralisant les types là quoi. Voilà. Bon, maintenant, mon tchami ka fort. Bon, puisque Afrakou tchama les fagada. Parce que Fahad Kilente. Bon, maintenant, Farali Kouni Nindi. Parce que où Kouni Nyoyen est là. Vous savez, Franronka. Bon, dronou doufle, dronou main. Parce que dronou bito, nyo metro les formes morées quoi. Les drones là. Na y la sangolo là. Et n'y a tissé kaye. Moro tessé kaye. Absera les kilinke sans fait. Na y les kilinke sans fait. 24 heures, absera ok sans fait. Na ok sans fait. Na batterie na déchargé. Na segana. Sani aleka serikana. Drone wara le bi bo basé là. Kata ale non abla. Au drone va remplacer ni mime batterie na le obi serikana. Donc ce qui fait que drone bi c'est que il suit semaine kelen kalo kelen abe non. Au comment on relève? Mais ita mangame. Bon drone donc maintenant moi ni papier signé au cas ni pacte ni ko tezawatene ku yasi le 30 novembre 2024 ko pour le MNLA. Ko MNLA tola ko Bilal ak Shérif le a signé. Ko HCBA tola ko Al-Gabas Agintala le a signé. Ko pour le MAA Anoun Ould Ali le a signé. Pour le Gatia Fahad Ag Al-Moud le a signé. Pour le MAA, bon, comme je l'ai dit, au cas Gatia le pour le MAA Ibrahim Ould Anda et pour Gatia Fly les boulot. Uluga gacha yere flade ninko gara bare il y a Abala Ag Amzata voilà bon maintenant nous les asni voilà bon où les fort bon je pense que à mon avis où une réunion de quai ou quand une réunion là bon voilà quoi l'éclair les a frappés Ankaramogo Abdullahi Koita abe wakati bo abe tagamana Côte d'Ivoire jamana kan min ye diinɛ lasew ye wajulu kɛnɛba o sigira Abidjan wajulu kɛnɛ min ni jama kɔnɔ bɔra ni ka caya ka ye ni wajulu kɛnɛ kan sherla min sɔrɔ ka bɔ a kɛnɛ kan ye olu filɛ ni waritigi joli de bɛ a b'a yɛrɛ faga miliyari b'a kun mais a yɛrɛ de kɛra sababu ye k'a yɛrɛ faga o caman bɛ kɛ tubabu jamana kan o waritigi dɔ yɛrɛ bɛ hali Afiriki kɔnɔna la yan wari b'a kunna mais a tɛ lɛze la wari b'a kunna n'a muso man di wari b'a kunna n'a den man di wari b'a kunna ni teri si tɛ yan'ale ka waritigiya ka hakilisigi d'a ma waritigiya ye hakili wuli de lase ale ma o b'a yira ja adamaden ka dusukun lafiya wari tɛ adamaden ka dusukun lafiya tɛ kuma dɔ la bon ɲumanjɔ ye i ka etazi ka jan ni bɛɛ tɛ ye o t'a yira k'i dusukun lafiyalen don ni bɛɛ ye i ka bolifɛn ɲɔgɔnna tɛ quartier la a tɛ dugu la o t'a yira k'a fɔ k'i dusukun lafiyalen don ni bɛɛ ye ala ye den di ma parce que ni muso furula n'a ma den sɔrɔ a bɛ su kɛ kasi la a bɛ tile kɛ kasi la ale bolo n'a ye den sɔrɔ dɔrɔn a banna dusu lafiyara o den dɔw fana bɛ na ba bɛ tila ka nimisa k'ale kun ka to n ka den sɔrɔ baliya la o ka fisa ni nin den sugu sɔrɔ ye ja o b'a yira den dɔ sɔrɔli tɛ ba dusu suma fiye ni maa ye kalan kɛ n'i tilara i bɛ hami fɛn jumɛn na o ye ka baara de sɔrɔ k'i to kalandenya la i hakili tɛ foyi la i ka tila ka ayiwa i ka soutenance kɛ walasa i bɛ se ka diplôme sɔrɔ diplôme bɛ sɔrɔ mun fana hami bɛ na o ye baara sɔrɔ ye baara mana na i tɛ wari min sɔrɔ o problème double de bɛ na bon b'a yira k'a fɔ i tilara kalan na o t'a yira k'i dusu suma na i ye baara fana sɔrɔ o t'a yira k'i dusu suma na ja dusu suma gulonnen tɛ nin fana na ka maa dɔ to Afiriki a bolo ko n'a donna Ameriki dɔrɔn k'a dusu suma na n'a donna Europe dɔrɔn a dusu suma na o de kama an ka denmisɛnnin caman bɛ ka sa kɔgɔji la parce que a bɛ ka taa dususuma de ɲini Europe a bɛ ka taa dususuma de ɲini Amérique mais n'i taara Amérique
an ka denmisɛnnin minnu bɛ yen n'u ka baro kɛ i b'a dɔn ko ja ameriki na fana tɛ dususuma ye a dɔw bɛ yen hali lafiya kelen a t'a la a bɛ su banbara la a bɛ tile banbara la a n'a ka denbaya tɛ fɛrɛ a n'a ka balo tɛ fɛrɛ ani maa si tɛ fɛrɛ balo la mɛ ka to afiriki a b'a ɲɛna ko ameriki don de bɛ mɔgɔ dusu suma mɛ a donnen ameriki dɔ farala ka dusukalaya ka dusu ma suma eropu fana b'o cogo kelen na denmisɛnninw bɛ ka sa sahara la dususuma ɲini de la eropu u bɛ ka sa sahara la dususuma ɲini de la k'u bɛ taa ameriki walima u bɛ taa osiyani walima ka sa kɔgɔji la kalo ka dɔgɔ n'i ye journal lajɛ n'i ma denmisɛnnin 100 yirika n'i ma su dali plage la a bɛɛ sara kɔgɔji la a bɛɛ tun bɛ fɛ ka don eropu walasa u ka dususuma sɔrɔ mɛ n'i donna o eropu fana na an ka denmisɛnnin minnu donna o kurakuralamanni wallahi i b'a bɛɛ hinɛ minɛ i bɛ tanti fitininw de sirilen ye territoire sanfɛ nɛnɛ b'a tan ni fila la sanji bɛ kana don yɔrɔ tɛ denmisɛnninw bolo o bɛ si ye n'a fɛn fɛn masa y'a ye k'a dalen bɛ nin cogo de la eropu a bɛ biye tigɛ k'a ca ma k'a kana afiriki sigi ka nɔgɔ a ma ni eropu taali ye mɛ olu caman dogolen don walasa fan dusu kana tiɲɛ ba dusu kana tiɲɛ donc nin si tɛ dususuma ye an y'a mɛn sisan nafolotigiya tɛ bon ɲumantigiya tɛ bolifɛn ɲumantigiya tɛ n taara ameriki o tɛ n taara eropu o tɛ n ye dumuni duman yɛrɛ sɔrɔ kuma dɔ la nin si tɛ dususuma bɛ sɔrɔ fɛn damadɔ de la sariya ka sira fɛ an balimaw cɛ ka kulomajɔ la nin bɛ dansigɛ bi don kibaru la min labɛnna ka lasɔ ma Kanta Media ɲɛmaaso fɛ ka foli lasɔ bɛɛ ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu